ne bɛ muso baara dɔ kɛ ni misi finman kiri e kuma in faamu ne bɛ nafolo baara fana dɔ kɛ ni misi finman kiri ye misi mɛna kuma i ye ninnu fila la nafolo baara dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko nafolo baara u b'a fɔ dɔw b'a fɔ ko nafolo kiri a bɛ yen a bɛ kɛ ni turafin o tɛ kelen ye muso baara fana dɔ bɛ yen a fana bɛ kɛ ni turafin kiri de e kuma in faamu misu ninnu fila lamɛn n bɛna ninnu f'i ye misu n'i ye muso ye i y'a kanu ou bien muso taara ou bien i b'a fɛ ka muso wele i b'a fɛ ka ko yira muso la sisan ko sugu min ka di i yɛrɛ ye dɔrɔn a ma wɔlɔ n'i b'a fɛ k'a kɛ i b'i jija i bɛ misi ɲini n'i ye misi ɲini i b'i jija misi n'i bɛna san i b'a san ni wari i b'a kɛ 70,000 ou bien i b'a kɛ 70,000 ni 70,000 e kuma in faamu toujours misi a ka 70,000 sɔrɔ ne bɛna misi in san parce que cɛ bɛrɛ ye 3 ye muso bɛrɛ ye 4 de misi i b'a san min bɛ 70,000 fɔ a bɛ kɛ n'o a bɛ baara n'o misi de misi n'i y'a baara n'o misi ye adamaden bɛ kanu ni dusukun de ye adamaden bɛ miiri ni dusukun de ye adamaden bɛ ko ɲuman kɛ ni dusukun de ye adamaden bɛ kojugu kɛ ni dusukun de ye adamaden bɛ kanu ni dusukun de ye adamaden bɛ ba ni dusukun de ye adamaden bɛ ko kɔniya ni dusukun de ye ala ko bɛ kɛ ni dusukun de ye i bɛ bila ala la ni dusukun de ye so dɔɔni ka di e kuma in faamu so donc i bɛ misi in de kan tigɛ n'i ye misi in kan tigɛ i bɛ misi in kɔnɔ fara ka sɔrɔ ni ma bi n'i bɛ mɔgɔ min bila ka misi in faga i b'a yira la an mago bɛ misi in dusukun de la yan'a ni ka bi a dɔw bɛ yen o bɛ misi in misiri de ye a kɔnɔ bɛ fara a ɲɛnama ka dusukun bɔ misi fɛn dɔ de bɛ yen yɔrɔ jan t'ale koyi i b'a kɛ dɔrɔn n'i y'a kɛ i b'o fɛn kɛ misi in dusukun camancɛ de la dɔrɔn k'a fili wulu kɔrɔ n'i y'a fili wulu kɔrɔ ni baara ma ɲɛ fo ni wulu ma sogo ta ni wulu ye sogo ta sitani bɛ k'a tigi dusukun na sisan a tigi dusukun bɛ pɔnpe kama ni karisa tɛ di mɔgɔ fɛ karisa tɛ di mɔgɔ fɛ n bɛ segin n denw kɔrɔ n bɛ kɛ n bɛ ta fana n t'a fana tigi dɔn a tigi in bɛ k'i fɛ i n'a fɔ a k'i sogo la e kuma fɔ misu n'i m'i cogo dɔw la i ye problème sɔrɔ dɛ e kuma in fɔ a tigi b'i kanu k'i kanu fo kanu yɛrɛ dama i yɛrɛ b'a fɔ est-ce que fɛn tɛ se ka bɔ nin na wa o fɛn dun tɛ se ka bɔ a la e kuma in fɔ fɛn min don a donna dusukun na misu ni muso baara don nafolo baara dɔ bɛ yen muso a bɛ kɛ ni turafin de ye nafolo finman kelen de don nafolo finman kelen o de don misu i bɛ turafin de ɲini fila bɛ yen dɔw de y'o fɔ dɔw ko tura min ka bon ni tura bɛ ye wɛrɛ kɔnɔ dɔw kɛ ten dɔw ko tura min bɛ se tura bɛɛ la wɛrɛ kɔnɔ dɔw fana ko tura min fana finnen don kiri ka tɛmɛ misi tɔw bɛɛ kan a ka kɛ tura ye comme taacogo caman fɔra la mais turafin kiri kɔni de don a kɛra cogo turafin kiri de don misu nin bɛ kɛ ni turafin kiri de ye n'i y'a kɛ ni turafin ye n'i y'a nafolo baara misu i b'a o sara da k'a kɛ sara 6 ye ka kunkolo ni senw k'o kɛ sara 7 ye misu ni nafolo baara ma ɲɛ fo fɛn dɔw bɛ yen i m'o sɔrɔ n'i y'o sɔrɔ a bɛ ɲɛ dɛ n'i bɛ baara nafolo ko kama a bɛ baara masaya kama comme faamaya kama quoi mais i b'i jija sara i bɛ misi ninnu bɛɛ kɛ sara 6 de ye sara 7 ye o bɛ kɛ kunkolo ni sen misi ni fana ye sisan nafolo baara de ye sini ta ye sisan nafolo baara de y'a ye n'i y'ale baara kɛ ka tila a baara la misu sara 7 i b'o ni mɔgɔ gansanw na e kuma in faamu sara 7 in n'a y'i diya
i b'o kɛ kunkolo ni sen ninnu n'a y'i ja i bɛ kunkolo ni sen ninnu bɛɛ ni sara 6 nɔfɛ mais sara 7nan i b'i jija i bɛ du dɔ ɲini du min ye setigi du ye ko waritigi don ka du misi i bɛ taa sara 7nan in d'o ma ou bien faama don ka du i bɛ taa sara 7nan in d'a ma misi i bɛ kɛ yelen ye sisan diɲɛ b'i tɔgɔ mɛn diɲɛ b'i mɛn nafolo ko la sisan nin nafolo nin ti ja ko k'a fɔ n y'a kɛ n kun kɛra fɛn ye n ma kɛ fɛn ye a ti ja ayi e kuma in fɔ misi nin t'i za wagati ye nin fana dɔnniya bɛ yen e kuma in fɔ wala k'a yira mɔgɔw la n k'u ma mɔgɔ t'i faga yɔrɔ i t'a bɛɛ yira i ni na i t'a bɛɛ yira i jugu la ne ye nin kuma minnu f'i ye ne ma se n ka dɔnni tilancɛ ma e kuma in fɔ misi ka bɔ a la k'a k'a ye o dɔrɔn tɛ dɛ i yɛrɛ k'a ɲini fana b'a la e kuma in fɔ dɔ bɛ ba i bɛ k'a ye n y'a sɔrɔ n fa bolo k'a sɔrɔ n ba bolo a bɛ da o mais ne y'a sɔrɔ n fa bolo k'a sɔrɔ n ba bolo k'a ɲini diɲɛ fɛ ma i bɛ ko o ko n'i b'a dɔn e y'o kɛ a ɲɛna i y'o kɛ a ɲɛna i y'o k'i yɛrɛ ye ka sɔrɔ k'o kɛ mɔgɔ ye i n'o bɛ yaala de kunkolo de kosɛbɛ i n'o bɛ yaala Youssou dɔnni ni ne kumana ka kuma ka dɔnni sugu caman ni ne kumana kan Youssou n bɛ don mɔgɔ dɔw kasi kosɛbɛ o kama n bɛ ko ninnu bɛrɛ bɛrɛ i y'a faamu n'o tɛ ni n donna yɔrɔ dɔw la walahi bilahi dɔw tɛ dumuni kɛ u ka dumuni kɛ yɔrɔ ne b'a tiɲɛ min na suya donni subagaw u bɛ mɔgɔ minɛ cogo min na Youssou Ala y'o donni di ne ma n tɛ kuma laban ye dɛ n bɛna kuma dɔ de wuli subagaw bɛ mɔgɔ minɛ ni sisi 6 de ye i bɛ diɲɛ bɛ yaala i tɛ tila o la e kuma in faamu o de la u b'a fɔ ko n'i ye so kura jɔ k'i ka dɔ b'a fɔ i ka 66 ka a la ko subaga tɛ dɔn hali tubabu minnu mɔgɔ minnu bɛ tubabu ka sira fɛ u bɛ to k'o kɛ to ka 66 kɛ so la ko subagaw kana dɔn dɔw b'a kɛ 666 ye dɔw b'a fɔ kɛ 1166 ye e kuma in faamu parce que subagaw u bɛ mɔgɔ minɛ n'o de ye i tɛ se ka bɔ u ka jate kɔnɔ e kuma in faamu mais sisan diɲɛlatigɛ kɔ bɛɛ ka yirila ko ɲɛɲini ta don n bɛna nimero ko f'i ye nimero ko bɔra dɔnni min na o dɔnni de tɔgɔ ye ko dɔribu o dɔribu in o kun de kɛra ka kuranɛ sɛbɛn mais kuranɛ sɛbɛnnen kɔfɛ ala ye fɛn dɔ bonya hali sisan arabuw fɛ yen dɔ bɛ fɛn dɔ f'i ye kan dɔ la dɔ b'a f'i ye kan dɔ la dɔ fana b'a f'i ye kan dɔ la mais n'i y'a dafa bɛɛ bɛ kan kelen de fɔ e kuma in faamu donc o la arabu i bɛ se ka kolojan kɛ tomi t'a la i bɛ se k'o kɛ arabu i bɛ se ka dɔ wɛrɛ sɛbɛn i bɛ tomi misɛnnin ninnu k'a la mais tomi kumaba dɔ bɛ yen i t'o k'a la mais dɔw bɛ yen i b'a kɛ i bɛ tomi kumaba ninnu dafa de bon ni mɔgɔ ye tomi kumaba ninnu bɛɛ dafa n'i y'a fɔ n'i m'a fɔ a fɔcogo la dɔrɔn e kalalen tɛ de n'o tɛ o ye direct de ye quoi e kuma in faamu o bɛ arabu la e kuma in faamu donc dɔribu o fana de bɛ kɛ ka adamaden ka nimero bɔ i ka jate i ka diɲɛlatigɛ k'o bɔ k'i yɛrɛ bakun yɛrɛ bɔ hali ni e tɛ ala fɛ k'o dɔn a tigi k'a dɔn e bɛ kɛ fɛn ye e tɛ kɛ fɛn ye e bɛ se ka e ka sifuru min b'e la e bɛ se ka fara fɛn sɔrɔlaw kan ou bien e tɛ se ka fara u kan mais ale bɛ se k'i bila a kɔnɔ parce que jate dɔ bɛ yen ni mɔgɔ b'o kɔnɔ n'i ma b'o kɔnɔ fo ka t'i sa i tɛ kɛ fɛn jate dɔ bɛ yen n'i donna a kɔnɔ i ti min i bɛ sa n delila k'o f'i ɲɛna o jate in u bɛ mobili dédouaner n'o de e kuma in faamu o jate in u bɛ quartier lotisser n'o de ye e kuma in faamu
o jate adamaden bi doloki ni samara munun do ima yo numéro kala o numéro do be ito ye samara la abada lezi o samara te e kuma fam numéro do be o ba bo quartier la no ya bo quartier la ni dona du kono mi su teme bisa torbu de bo o do donc iba ye du do be quartier la o ba lotisi ni ya lotisi numéro me be ema o ba sigi e ka du kono mais iba ye ki to du ngono ite here soro ibana limbe fembe genetique toro be ba soro mais ni ala ye kunaja ni bo fe ni bora du ngono dona na itayro ibla fia mais ni signa kana iba ye bitonyo du do be ni dona kono itime ibsa mobili do be ni o mobili soro ibi mobili njate mine ka abi dédouaner ni numéro mi pour que nous y ka carte glisir là on sou teta yoro do daelo pour que cadeau faut dédouanement do a dédouaner ndo police to do o bo do ni numéro do di ibi to laje jate do be ni bina ko a mobile mo wana da mobile ko e kile hage do be te bo ni mobile ma accident ge e kuma fam numéro mi be weleli ki e a kuma fam Orange Malitel numéro dobo daka gelu bolo koju e kuma fam wala ni sisi woro min fo obe Orange ni Malitel yere bo don pa Orange ka numéro follow ka bo o 76 di Malitel ka numéro follow ka bo o 66 di siawa gadu ma vie Tony Garisala e kuma fam wala misu hali sisa Orange yere ani Malitel yere ni woyinga ni ko numéro jumen de kadi adama de e bina so 76 ni 66 de kadi adama de mais numéro do be ni yo soro ka kika téléphone kono ka mogo ki weleli damina la iti teme kalota no flaka ka numéro ntugi ba utiliser bisa e kuma fa auto yero wore o téléphone numéro mi banko Allah professeur e kuma fa numéro munu banko nambu utiliser o yo de quoi o numéro munu o be bo doni do de la ko dorbu o dorbu inde kera ka jiamine o de la ni mo ni zonya suyane ki ni zonga numéro dona zombe mine to numéro de beke kamé e afa moi e mai to bu ye jia benege ka téléphone kere ka jia mine kosoe o ye jia mine ni dorubu na sirade dorubu ka koroni téléphone o dorubu ami so ni o do baka do ali kono e kuma infa e afa moi jate do be clé kono misu o jate la ni bi kodon no jate sera de téléphone faka italam no dibi fɛn fɛn mi kulo la téléphone na o mandi amandi ibi saya ko kuma bana ko kuma e kuma fam iti war sura wakati ko abada iti kuma foi me min gada ko ikulo o wakati bi e kuma fam o dorbu dona o de bulu be don quoi comme l'autre jour là dona na tawla mina émission spéciale dorbuka ne bina yira ela ko tubabu ku kalalente katima aunka uti kodom ne aunye ubika barake na unga kodonde ne bino yirika e kuma wala odela ni mogo wulila ba fe amuru go go be fendo tubabu ye avion gla na ma avion gla misu nu yo fo ne bi yelula di donc misu kaira mogo wula ko tubabu o be kodonde ko koda mase an tama fol e kuma fa o be jina mine chogo mi jina abe mine chogo mi tubabu fe ni minuar comme dunwale e kuma fa l'autre jour la na ala manfa bena ni be fi nte tubabu ye madele ka tubabu kalangi ni be kala mali jamana ka farafina ya e bena do ko tubabu o ye fɛn o fɛn kala professeur be kodo ni bela mais tubabu ka zéro ni ko comment tu t'appelles ni temino la ne bo mo
e kuma in faamu ni ne b'a fɛ ka mɔgɔw layɛ n bɛ tubabukan de fɔ Kosɛbɛ. pour que k'u layɛ parce que ne ma kalan n kalannen tɛ n ma tubabukan n fa ye n kalan min na o ye arabukan ye e kuma in faamu n bɛ su k'a yira bɛɛ la k'u ka duwawu kɛ ala ka fanga don ne la fanga donnen kɔni la minnu bɛ lamɛn u k'an faamuya n'ala sɔnna inchallah